dɔ ka bɔ a la min ye bateau ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka daminɛ bi sɔgɔmada in na nin ye an ka laseli ye ka kɛ cadeau ye k'a di ministre Mamadu Kone ma k'a k'o fara a ka sunkalo o barajiw kan. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye sunkalo kelen ale hukumu kɔnɔna na kayikaw fɛ min ye maa minnu bɛ ni jabɛti bɛ olu la baro sigi kɛra olu kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye jabɛti yɛrɛ kun ye mun ye degun jumɛn b'a la u kan ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan sunkalo in kɔnɔna na yaasa u ka se ka sun maakɔrɔw caman nana ka na lamɛnli kɛ jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don jabɛtitɔw ka tɔn kunna ale de ye nin baara in kɛ kayikaw fɛ yen min ye marabolotigiw ye olu fana nana maakɔrɔw ani maa bɛ yen ko jabɛti bɛ olu la u bɛ se ka sun cogo min o ɲɛfɔra u ye sangaw fɛ yen bagan feerekɛyɔrɔ kɛnɛ kura o sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni bagan fagayɔrɔ saw fɛ yen yɔrɔ in kurumu karila ntɛnɛn tɛmɛnen min ye hectare 4 ye a sigilen don o de kan yaasa ka se ka bagan kɔni jɔlen a sen kan fo ka taa a fa k'a tila o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bɛ a la yɔrɔ in kurumu karili la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ ye n'o ye san guvɛnɛri ye ni ɲɛsinnen don ka musakako ni sɛbɛnko ma o tun b'a kɛnɛ kan baara in a kuntala taara bɛn sefa wari miliyɔn 99 de ma Banque mondiale ale de ye musaka in olu di ka se ka kɛ ka baara in kɛ n'an bɔra ye an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kunungo min ye général de division Ablaye Mayiga ale ye AES hukumu kɔnɔna na baara min bɛ bi n'o kan ka kɛ n'o ye sɛbɛn ye kuntilenna sɛbɛn ye ka kɛ ni jamanakuntigi sabaw ni capitaine Ibrahim Traoré ye général d'armée Abdurahmane Chani ani général Assimi Goïta olu ye baara min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'o yɛlɛma k'o kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ san kelen min tɛmɛna n'a Assimi y'o kɛ AES kunna k'o mɔnɔbɔ k'o kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ se ka sigi sen kan baaraw ka se ka kɛ n'o ye sɛbɛn min dilantɔ filɛ nin ye sa ale kɔni a yira k'a fɔ ko baara belebelebaw nun donna a kɔnɔ AES yɛrɛ duloma belebelebaw sigira a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ taabolo tun ye mara kɛlɛko ta nasira ye ale ni lakana ka taa se wolomasiri tabaw ni cɛfini tabaw faralen ɲɔgɔn kan jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ni yiriwali baara sisan sa baara bɛna na di Burukina ma sa bɔlɔ minnu turu la ale bɛ se k'olu kunbɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna na ko Burukinakaw yɛrɛ ye sɛbɛn in sɔrɔ u ye larawulili k'a la k'a fa siri k'a lajɛ ka ɲɛ u miirinabaw ye min ye nka o bɛɛ n'a ta jamana saba in n'o ye Mali Burukina Niger u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛn in kunna a ka se ka di capitaine Ibrahim Traoré ma ale k'a k'a ka kuntilenna n'a ka baara ye i sinsinnen san kelen baara kan premier ministre y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'a dalen don a la k'a fɔ min ye sɛbɛn in ye a nana mafa ka se ka dɔw fara a kan hali bi min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a ko o kɔnɔna na halisa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Falaye
kimɛli kɛra kimɛli min bɛ tali kɛ assise nationale ale wolola laɲini minnu na n'o ye laɲini 517 ye ka se k'olu sigi sen kan a kun yirala sa k'a fɔ ko min ye laɲini 517 in na 55 olu kun taara ka kɛ teliya taw ye olu ka se ka ɲɛnabɔ cogo min ye 153 139 kan olu kɔni kun taara sa k'olu bɛ se ka kɛ ka waati wɛrɛw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa jɛkulu de sigira n'o dilen don an ka mese ma n'o ye maître Amadu Cɛwulen Jara ye k'olu ka se ka o lawaleya kimɛliw senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara bolodaliw kɔni na 28 o sera ka sigi sen kan min ye 26 ye o bi sen na wa min ye baaraw yɛrɛ sa 153 min n'o olu dir'olu ma 16 olu banna pewu 100 saradala sa u bɛ bɛn 10 buruburu 46 ma 23 o bi sen na baara tɔw bɛɛ lajɛlen fana lakɔlɔsili bɛ ka kɛ o la sa olu kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ a ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja ka yaasa maaninfinw ye min laɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye Amadu Cɛwulen Jara n'ale yɛrɛ sɔrɔdɔba ye avocat do fala ye jɛkulu ɲɛmaaya b'ale min bolo a ko ko olu ka baara kɛkun de ye k'a dɔn k'a fɔ nin fɔra ko nin bɛ kɛ nin waati in na gouvernement y'a kɛ wa ni min bɛ sen sumayalen don ka se ka o hakili lajigin o la ka munumunu salo kɛ togodaw ni marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ka se ka kimɛli kɛ san o san n'u ye baara kɛ ni min bɛ majɛ yira a la u b'o da jamana ɲɛmaaw tulo kan yaasa jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sigi sen kan cogo min na premier ministre ko nin ye sɛbɛnba ye sɛbɛn min n'a b'a to gouvernement yɛrɛ fana b'a ka majɛw dɔn a kan ka tila minnu ta a b'olu dɔn wa a bɛ kuntilenna di olu ma a y'a ɲini min ye maître Amadu Cɛwulen Jara n'a ka maaw fɛ u ka to ka nin kuntilenna ninnu da u tulo kan yaasa majɛ minnu bɛ ministreso kɔnɔna na u ka se ka yɛlɛma ka kɛ sabati ye jamana ale yɛrɛ ma fala halisa général de division Ablaye Mayiga ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye premier ministre ye union européenne n'o ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye olu ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an fɛ yan n'ale bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o ye Joao Gomes Gravino ye a ye ale bisimila maa kofɔlen sa ani maa min nana ɲɔgɔn fɛ o ye Ablaye Diop ye o nana ka na a jira min ye premier ministre la baro senfɛ sa union européenne maaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni nana u bɛna Mali ale ni cɛncɛn fo ka jamanaw k'u senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ baara ninnu bɛ taa kuntilenna min na k'olu ɲɛfɔ yɛlɛma minnu bɛna don a la ani kumaɲɔgɔnya bɛna sigi sen kan cogo min na min ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye fala ye ale bɛnnen don jamana 27 ma dɔw sɔnnen don cɛncɛn fo ka jamanaw ye nka dɔw murutilen don u ma dɛ o la sa taabolo min bɛ cɛncɛn fo ka jamana 3 min bolo n'o ye Mali Burkina Niger ye premier ministre ye o da o tulo kan u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko olu bɛna jɛn ni o ye nka o fana b'a fɛ sa Mali Burkina Niger u k'a bila u kunna k'a fɔ ko min ye adamadenya tɔbɔtɔli siraw ye olu bɛna taa o sira fɛ bamancɛwale ni jugawale ani ka jamanadenw dɛmɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ Gravino y'a jira premier ministre la ka sa ko o kɔni olu ka taabolo 3 ye u ni gouvernement ninnu bɛ se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na premier ministre fana y'a fɔ a ye taabolo min bɛ AES jamanaw bolo kuntilenna min b'u bolo ani Mali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka fɛɛrɛ min sigilen don sen kan n'o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya sɛbɛn premier ministre da don o la u y'a jira sa k'a fɔ k'o sɛbɛn yɛrɛ olu kuntilennaba ye sabula olu bolo n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi i k'i sinsin o kan premier ministre y'a f'u ɲɛna fana k'a jira k'a fɔ ko nanzara jamanaw kan ka fɛn kelen bila u kunna fala ye kilomètre 15 o de bɛ olu ni nanzara farafinna jamana cɛ koyi n'o ye Gibraltar o fanfɛla ye k'o la k'an jagoyalen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ maa t'a fɔ maa ma i kuntilenna ni i taabolo ye nin ye nka min ye gɛlɛyaba minnu bɛ se ka kunbɛn an ka jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara kɛ Gravino a ko y'olu fana kuntilenna ye premier ministre ko k'a fɔ tɔw fana ɲɛna ko Mali Burkina Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ka kuntilennaw olu dɔnnen don bi min ye tɔw ye minnu murutilen don u ma u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'i ka kuntilenna don u bɛ bɛɛ bonya n'i ka hakɛ ani ka faamuya cogo ale ye premier ministre kunu fala ye halisa a ka baarakɛyɔrɔ la min ye Bamako jamanatigi ye n'o ye Titi Ɲare n'ale sigira Golo ka sibirijan tɛmɛnen ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fala ye a n'a nɔfɛmaw caman an yɛrɛ terikɛ tun b'a la n'o ye Burama Sumano ye u y'a jira sa k'u nana ka na min ye fanga a bɛ baara min na ka na waleɲuman dɔn min ye cɛsiri ni fɛn minnu bɛ ka sigi sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka dɛmɛ bɛ gouvernement ye bi a b'u ye sini faso ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min premier ministre ye min ye Baba Titi Ɲare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dugutigilakaw ni kabilatigiw ni Bamako marabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko wa fana k'u ka dayɛlɛlen don kuma o kuma n'u mago b'u la u ka na u sigilen don u b'olu de ka baara fana na
min ye baara ɲɛ sa bɛɛ lajɛlen kun cɛla ni folikanw ye ale ni kumakanw ye ani bilasiralikanw ye ka ɲɛsin premier ministre ma ale ni ministre min sigilen don mara kama bɔli kunna n'o yɛrɛ fanga ta ma mɛn général de brigade Issa Ousmane Kulibali an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Fala ye ministre min bɛ Malikura ko kunna n'o o ye refondation ye ni ale ka baaraw banna pewu a jɔyɔrɔ kunungo a y'o labila docteur Yaya Gologo ye Bakari Traoré a nana sa ka na min ye laseli kɛ ka foli ni bonyamasegi kɛ ɲɛmaw ye olu min ye danaya da ale kan a ye Yaya Gologo yira baarakɛɲɔgɔnw na kunungo ko o de bɛna na baaraw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ministre so maa bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila Gologo ale ka hukumu kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko bɛnkan sɛbɛn k'a yira sa k'a fɔ baara minnu kɛra ka baara latɛmɛ u y'o fana fa siri ka sɔrɔ ka foliw ni tanuniw kɛ ɲɔgɔn ye Yaya y'a yira sa k'a fɔ min ye Bakari ye u n'a na jɛ ka baara kɛ ko ye Fala ye sabula o mago na s'a ma waati ni waati a ka se ka bilasiraliw kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati min na min ye jamana yɛrɛ a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na yaasa Malikura ko a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na ministre so in ale kɔnɔna na CNG Jani ale ni ministre so musono Sufin ni denmisɛnninw ka ko kunna bɛnkan sɔrɔla sa yaasa ka se ka kuma di maaw ma Fala ye bi an bɛ taa Sudu Baba n'o ye Moti ye Motikaw fɛ Fala ye ko a kɛra baara ye denmisɛnw minnu tun bɛ giriya kɛ u yɛlɛmana ka kɛ jɛgɛ mɔnnaw nakɔ sɛnɛnaw forobaaralaw dɔw sera ka o kɛ dɔw bɛ yen olu sigilen don nka min ye Moti CNG ɲɛmaa ye Fala ye a ko k'i sigi ko n ye ENA kɛ k'i sigi ko diplôme bɛ n bolo ko bi ko mɔgɔ bɛ taa olu fɛ ka taa f'olu ɲɛna ko ka baara créer k'ale ko baara bɛ yen baara créelen tɛ yen o maaw kana ban baara de la u ka wuli ka baara de kɛ ale bɛ o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Usman Mahamani Mayiga ye an n'ale jɛra ka masala kunungo an ka jɛ k'a lamɛn. Yani n ka don kuma na an bɛ Ala fo k'a ka création ma barika da bi Mopti an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya fanba yɛrɛ Mopti mun bɛ Mopti jeunesse kan o ye employabilité de ye o ye jeunes ka baarako ye fɛn min ye jeunes ka baarako ye o gɛlɛyaba de bɛ an kan Mopti région kɔnɔna na ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ taabolo ye bi fi inshallah an yɛrɛ dalen don an ka autorités la an dalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ dans les jours à venir inshallah ni gɛlɛya a bɛ wuli parce que ka sababu kɛ u bɛ ka baara caman boloda mun kun yɛrɛ ɲɛsin don jeunesse ma hali ni ye tali kɛ k'a lajɛ kunungo an ka bureau national n'o ye an ka ɲɛmɔgɔ Sori Ibrahim Sise ne kun ma se ka masɔrɔ ka si Bamakɔ yen pour que ka taa président rencontrer président ka rencontre sen fɛ a ye mot dɔ employé a bɛ mɔgɔ la rassurer kosɛbɛ n'o ye k'a fɔ n'o mɔgɔ investira jeunesse la a bɛ n'a fɔ i investira jamana ka siniɲɛsigi de la vraiment nin mot ye le mot quand même qui nous assure beaucoup k'a fɔ n'o ye Mopti région sifinnakaw gɛlɛya min b'an kan k'a sababuya kɛ an ka autorités ka ɲɛbila caman ye ka ɲɛsin jamana sifinnakaw ma u b'an la rassurer sinon n b'a fɔ bref gɛlɛya min b'an Mopti sifinnakaw kan o ye baarako ta fanfɛla ye fɔlɔ
jeune caman bɛ yen minnu bɛ giriya kɛ minnu bɛ hôtel baara ninnu kɛ bi ka sababu yɛrɛ kɛ jamana taabolo ye tubabuw t'an fɛ yen bilen o baara ninnu jɔlen olu jeunes kun bi o baaraw kɛ bi olu kɔni bi chômage la mais dɔw fana bi yen minnu bɛ ka baara wɛrɛw fana ladi par exemple giri dɔw kun bi yen mais bi olu bɛ ka investir n'o ye sɛ mara bagan maraw fo ka taa se maraîchage ma o yɔrɔ fana bi yen faso de ɲuman waleya la minnu yɛrɛ sera ka kɛ mɔbiti kɔnɔna na aw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na fɛn mun ye citoyenneté taabolo ye mɔbiti yan nɔ an mɔbiti jeunes an ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ caman kɛra n bɛ se k'a fɔ jeunesse contribuera fɛn caman na n'o ye salubritéw b'o la dɔndisɛnw b'o la fo ka taa se yirituruw ma citoyenneté cadre kɔnɔna na jeunesse i milite nin domaine bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an bɛ ka ɲɛɲinini kɛ i n'a fɔ n ka kuma fɔla n y'a fɔ cogo min jeunes ka employabilité la baara ko ta fanfɛla la citoyenneté cadre kɔnɔna na an bɛ ka nin bɛɛ ɲɛɲini na mais n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti jeunes yɛrɛ di kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn mun ye saniya côté fan fɛ citoyenneté hukumu kɔnɔna na saniya tɛ fan fɛ Mopti jeunesse yɛrɛ di kosɛbɛ fo ka taa se quartier la concours de salubrité organisera quartier la o salubrité nin bɛɛ kɛra sifinnakaw de fɛ citoyenneté hukumu kɔnɔna na ayiwa bi weleweleda jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔbiti sifu ma wulikajɔ sira fɛ u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka se ka baara k'u kolo la hali bi kasi min b'i fo danti foli mun na n bɛ segin k'i fo k'i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo danti foli mun na welewelekan min ne bolo ka ɲɛsin mɔbiti région sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma parce que une fois n bɛ deli k'a fɔ an ka rencontre camanw na ko créer d'emploi ne ko y a tellement d'emploi emploi kɔni ka ca a ti fɔ créer d'emploi mais an bɛ jeunes sensibiliser de parce que y a pas de sous-métier u ka baara kɛ welewelekan min bɛ n bolo n'i y'an ka région ta k'a lajɛ n'i ko Mopti yɛrɛ i b'a fɔ bagan mara dugu i b'a fɔ sɛnɛ dugu i b'a fɔ mɔni dugu bon donc ala ye nin bɛɛ d'an ma yan région kɔnɔ alhamdulilayi ni jeunes kɔni invité u ka baara kɛ car y a pas de sous-métier k'a fɔ n ye kalan kɛ n ye diplôme sɔrɔ n taara magistrature kalan kɛ n ye kalan kɛ ESSEC kɛ n ye FSJP kɛ o t'a la ka na n sigi ni ma service baara sɔrɔ n tɛ baara kɛ vraiment j'invite quand même la jeunesse u kana u bolo courager k'a fɔ ni ma fonction publique sɔrɔ ou bien ni ma service baara sɔrɔ n tɛ baara kɛ baara ma bɔ baara la ala ka baara di jamana jeune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti ka baara min b'a nafa n'a nafalan bɛ bɔ baara mun na vraiment o kun ye n ka welewelekan ye ka ɲɛsin Mopti région sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka dugawu don kɛ fɛn mun ye basigi bɛn keleya ani lafiya ye ala k'a nati jamana kɔnɔ ka tila k'a nati Mopti région kɔnɔ ka ca donc inondation b'o la kɔngɔ ka ca donc inondation b'o la kɔngɔ b'o la épidémie maladie b'o la mpox bɛ yen sisan o fana kɔnɔna la an ye dɛmɛ caman kɛ kɛnɛya kɔnɔna la donc ji sanuma min fana CSR y'a da don a la sisan o fana kɛnɛ kan comme Croix Malienne ka représentation ni an ye territoire jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ ale ka ta ka bon dɔɔni kosɛbɛ ka tɛmɛ CSR ta kan parce que précisément zone de conflit accès kɛlɛ kɔlɔlɔ ye minnu sɔrɔ ale b'o yɔrɔ ninnu na donc an fana y'an tɛgɛ lase yɔrɔ caman ma ka ji sanuma di olu fana ma donc n bɛ se ka n da don nin domaine dama dama la ɲinan san kɔnɔ an sera ka o kɛ mɔgɔ min ye 2025 kɔnɔna na Croix-Rouge ni o ye Croix-Rouge Malienne ni CICR ye an bɛ se ka min faamu o ye ko u ka baara an ka baara kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman minnu kun mago bɛ balo la minnu kun mago bɛ ji sanuma na ani minnu kun mago bɛ fana ka kɛnɛya siraw lasɔrɔ donc CICR ni Croix-Rouge Malienne an ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na an ka baara kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2,000,000 ɲɔgɔn ka dɛmɛ lase olu ma ani ka dɔ bɔ olu ka degun na Mali jamana kɔnɔ 2025 kɔnɔna na gɛlɛya caman yɛrɛ kun bɛ diɲɛ kɔnɔ
wariko gɛlɛyaw kun b'o la ani n'i ye mali yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye ko tajiko fana kɛra gɛlɛya ye maliyɛnw kan o kɔnɔna na Croix-Rouge malienne ni CICR ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na misali la an ye min kɛ o ye ko dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen walima forage dɔw bɛ yen ani SOMAGEP ka jidi yɔrɔ dɔw bɛ yen an ye fɛɛrɛ min kɛ o ye ka panow sigi olu yɔrɔw la o bɛ kɛ sababu ye population jamanadenw minnu bɛ misalila Mopti minnu bɛ Gao minnu bɛ Segu olu baara ninnu kɛra yɔrɔ min na olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ ko taji tɛ yen o kɛra baara dɔ fana ye min ni carburant ko gɛlɛya donna ɲɔgɔn na an ye min fana kɛ o ye dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen i b'a ye ko i n'a fɔ ko misalila urgence service misalila Mopti ani Gao an ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye ka panow sigi olu yɔrɔw fana la o b'a to baara tɛ dabila ko courant tɛ yen an bɛ taa ɲɛ cogo min na cakɛdaw minnu bɛ yen i n'a fɔ ko kɛnɛyako ta fanfɛ i n'a fɔ ko jiko ta nasira fɛ ka taa ɲɛ ka baara kɛ ni olu ɲɛmɔgɔw ye cogo min na olu baaraw bɛ se ka sinsin ani jamanadenw minnu bɛ yɔrɔ gɛlɛnw na minnu bɛ yɔrɔw la kɛlɛ ni mankan wɛrɛw bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka taa ɲɛ ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako nasira fɛ ani jiko nasira fɛ. Yaasa ka se ka yɛrɛmabila k'o ban an ka bɔlɔn kɔnɔna na kuma tɛ sirabaw kan ani an ka yɔrɔbaw la polisilakaw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi pɔn minnu bɛ Bamakɔ yan sa mobilitigiw ni mototigiw bɛɛ lajɛlen k'i boliyɔrɔ dɔn min ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ye a ka groupement maaw bila u ka maaw ladi ka maaw jɔ sira kan waati jan kabini janvier kalo ka se ka sira polisiw ka pɔn sanfɛlaw la ka mɔgɔw boli siraw yiriw la nka o bɛɛ n'a ta a yira k'a fɔ mototigiw olu b'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye yɔrɔ caman o de o tɛ de an datɔ si an ye min o tɛ k'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye fala ye Panama fana b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tɛ segin a kɔ a tɛ segin a tɛ ɲinɛ a ko kalo kelen forila ladili la k'a daminɛ janvier la ka na se sana ko ka lawaleyali kɛ fala ye u y'an gɛn k'an gɛn ka taa an ka moto bɛɛ lajɛlen minɛ a bɛɛ lajɛlen b'u bolo nin waati in na moto caman minɛna dɛ Panama ko nin ye pɔnw ye fala ye an ka bɔlɔn kɔnɔnaw an ka kin kɔnɔnaw maa minnu b'a ɲɛna k'u bɛna to u yɛrɛ ma tuguni ko nin y'o bannen ye Bamakɔ kɔnɔna na sago ye i tɛmɛ yɔrɔ i sigi yɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ sirabaw kan f'i k'olu ɲini k'olu dɔn sariya minnu bɛ yen i k'olu dɔn moto minnu kan ka boli sira minnu fɛ katakatani kan ka yɛlɛ pɔn minnu kan mobili minnu kan ka boli k'olu bɛna n'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi don nataw la fala ye ni maa sɔrɔla ko delili t'a la dɛ u ye kanga da ne yɛrɛ ko n kana taa delili kɛ ko n ka fɔ n ka pɛtipɛtiniw ye k'u boli yɔrɔ la fala ye wa mobili fɛn fɛn minɛlen filɛ nin ye ani moto k'u bɛna na t'u bɛɛ lajɛlen parce que kuma la fana i b'a sɔrɔ sotaramatigiw fana bɛ taa boli mototigiw boliyɔrɔ la dɛ tile ma quoi kuma tɛ pɔn quartier mali pɔn in soroba ɲami da don ne yɛrɛ kun ye polisiw ye tile fila in na u jɔlen don yɔrɔ dɔ la ne ye ɲininkali kɛ jaja nin de don o la fala ye k'u ye wulikajɔ min kɛ nin tile fila in na yaasa sirabakanw ka maaw bɛ se ka lafiya cogo min k'u ye moto 800 ne minɛ han janvier kalo tile 31 ka na se février kalo tile 14 ma o la sa sariya minnu sigilen don k'u tɛna na bɔ o kan han ko nin waleya min na to senna sabula polisi directeur yɛrɛ cunna kunun ko bɔlɔn kɔnɔnaw la fala ye ka taa yɔrɔw lajɛ ni kɔni ye pɔnw ye fɔlɔ nka u y'a yira kɔni k'a fɔ u kalekan ye min ye Bamakɔ kɔni sirabakankanaw bɛ to yen dɛ maa si tɛna taa i sigi n'i ka karayogo ye maa tɛna taa mobili bolitugujugu kɛ ye tuguni wa min ye basigi ni lafiya ye bɛɛ lajɛlen ko k'i t'a la sabula ko maaw b'u bolo a kama su ani tile ni nin sera ka mɛn sen na u kana anw yɛrɛ ka wara ka sirafara la fala ye u kana ye koyi yen da kɔni feerekɛlaw yɛrɛ laban u bɛ sira tigɛ bi yɛrɛ kuma tɛ sunkalo daminɛ min filɛ nin ye u bɛ sira tigɛ kogo jɔra u ye kogo kɔni u nana kogo kɔfɛ donc min ye polisilakaw ye k'u bɛ nin baara de la o polisilaka kɛlenw fala ye kayikaw fɛ yen min ye contrôleur principal de police Tapa Uri Demba Diallo n'ale ye Kayi polisiso ɲɛmaaba ye directeur régional fala ye ale ye yamaruya di min ye wulikajɔ min n'o tɔgɔ dalen ko Kokajɛ su ani tile polisilakaw ka wolomali kɛ fa bɛɛ lajɛlen na
o la sa min ye Kayi premier arrondissement police so ye n'o ye commissaire Dawuda Sise ye ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ belebeleba kɛ Fala ye wulikajɔ in senfɛ drogue biriki 151 a bɛ fɔ o ma ko cannabis u y'u tɔgɔ dɔn ka kari tɛmɛnen a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko Ala Ninakaw olu ka poste o yɔrɔ la maa caman de bɛ sigana kɛlen don olu la nka polisilakaw kɔni sera ka min sɔrɔ nin waati na Fala o ye maa 2 ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ olu tigiw kan ka tila k'u bila ka taa min ye tribunal tigilamaw olu ka bolo kan yaasa baara tɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Tapa n'a ka maaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la Fala ye nin de ye Gawo ko k'a jɛ Tapa Uri Dɛnba Jalo Fala n'ale ye n'i ye zo ye a b'a fɔ k'i bɔ i ni cɛ in bɔra a bolo tɛ bin ka wuli han i kɔlɔsi a la dɛ ale t'i minɛ dɛ nka a b'a fɔ ko nin i terikɛ in vraiment nin jɛlen tɛ han o la ni polisiw ye zo minɛ u b'a fɔ k'a kana taa n'a ye Tapa fɛ yen Kayi dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya da n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ taa sifinw ka fan fɛ Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasoden ɲuman dɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin CDM ma n'o ye Sɔrɔdasiw kɔkɔrɔmadon ni o tɔnjɛkulu ye n'o ye CDM ye Korotumu Tarawele ale yɛrɛ ye loti service ɲɛmaaba ye ale de kɔni ye min ye biriki n'o bɛ kɛ pavé ye o 1000 di CDM maaw ma Fala ye ani sima ko yaasa u ka se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ baara in kɛ kun ye min ye o fana ka yiriwali baaraw boloda Fala ye ka se ka sigidaw k'olu lasaniya k'olu baaraw kɛ Keba Jalo a tun b'o kɛnɛ fana kan. Ka ne to Chine y'a ye n bɛ to ka taa Gambiyɛnw accompagner u b'u k'u ka yɔrɔ dilan u ka yɔrɔ bɛ yen ni dibi b'a la u bɛ taa n bɛ taa panneau usine na u bɛ panneau san u bɛ lampadaire san donc du coup ne ye mulu ye ne ko ne bɛ nin san faso ye n ko mun bɛ ka kɛ Burkina pour que k'a kɛ donc ne ye 200 mulu san n ye appel lancé n ko ne ye 200 mulu san n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ se ka fara ne kan ka dɔ fara nin mulu in kan maliyɛn den bɛɛ welela n ko ne kelen tɛ se ne kɔni ye 200 san donc n ye appel lancé a kɛra i b'a fɔ maliyɛnw sigilen don kan makɔnɔ donc maliyɛn bɔra fan bɛɛ fɛ ka na dɔw ye 200 mulu san dɔw ye 300 000 di dɔw ye 250 000 di minnu se ye 200 ye bɛɛ y'i seko kɛ maliyɛn nana fan bɛɛ fɛ promesse babaw talen don an ye i comme o bɛna continuer cogo min o tɛna jɔ ni Ala ni Alakira sɔnn'a ma donc Ala y'a kɛ ne nana Mali la an ye lancement kɛ an ye baara daminɛ Bulukasunbugu mairie yɔrɔ la mais après baara jɔra donc n ko tanti ma mulu kɔni sera Mali la mais n t'a dɔn n bɛna mulu di mɔgɔ min ma parce que n ma mɔgɔ ye ne taara quartier à quartier ne ma mɔgɔ ye a ko n ma i kɛ pewu mɔgɔ dɔ bɛ yen n'an n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ mulu in ta ka d'a ma ale bɛ se a ka mɔgɔw bɛ se n ko d'accord parce que o caman fɔra ne ye ka tɛmɛ mais n bɛ taa n'u bɛ sigi an bɛ échanger n b'u ɲɛkun lajɛ dɔrɔn comme ne ye jamana baarakɛla ye a kan ka di mɔgɔ min ma n b'o dɔn donc n b'u ɲɛkun lajɛ dɔrɔn n dusukun tɛ sɔn Ala y'a kɛ a nana ni n ye an y'an sigi an ni CDM président an ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn an tilala kuma na n ko tanti mulu ye ninnu ta di ninnu de bɛ nin baara kɛ donc n y'a ye dɔrɔn n ye confiance d'a kan tout de suite i comme ale y'a fɔ n ɲɛna cogo min na a ka kuma ma to ko ne ye confiance d'a kan dɛ mais n y'a ye dɔrɔn n yɛrɛ y'a dɔn n ko nin de bɛ se ka kɛ o de la an sababuya yɛrɛ yan bi pour que ka mulu di donc baara bɛ na continuer mɔgɔ tun ye promesse ta mɔgɔ tun ye promesse ta an mago b'a bɛɛ ka dɛmɛ na anw kelen tɛ se Mali ko de don faso ko de don donc nin ko daminɛnen de ye c'est comme an kun y'a kun tigɛ de mais sisan nin ko yɛrɛ daminɛna parce que baara de bɛna daminɛ donc mun fɔra ne ka danaya kama mɔgɔw tugura n kɔ o ye tiɲɛ ye maliyɛnw sigilen don Chine u pɛrɛnnen don ko k'u bɛ mansinw yɛrɛ de san ka d'an ma maliyɛnw bɛ Angola u pɛrɛnnen don k'u bɛ mansin san ka d'an ma diaspora ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ye bɛɛ ka ci lase président ma a ka bureau kɔnɔ a ka d'aw ye a ka kɛ cogo min na fana a ko a bɛna baara kɛ ten cogoya la an bɛna an ka mulu ta an bɛna di CDM ma wa an tɛna taa dɛ ne ko ne t'a baara ma sɔrɔ mais ne bɛ nin suit de u nɔfɛ ne ka mɔgɔ bɛ yen k'i tun ye promesse ta ne ye i ka na n'i ka dɛmɛ n'i bɛ se ka na n'a ye président fɛ yen directement o bɛ bɛn n'i bɛ fɛ hali ne k'i accompagner n bɛ n ka temps bila a kama n bɛ nin bila parce que nin ye Mali ko de ye n'i bɛ Mali fɛ
i ka 200 ta nin da fɛ donc an ye bɛɛ wele 1000 moules avec donc on va blanc moule mun kono donc anono au mili de ka di ko o bla en folo bon flana nani 5 tonnes de ciment fana ko fana fara donc o de an fara ɲɔgɔn kan bi pour que au passager n'avait que akake sariya kan wise fana bɛ yan wise sigilen bɛ yan donc fɛn fɛn mana di kɛnɛ in kan a bɛ sɛbɛn de n'a tilala donc pour que an bɛ se ka a bɔ n'a ye cogo min kɔfɛ Mali dɔrɔn tɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali bɛɛ de don donc n'i y'a lajɛ ka taa Kayi fo Kidal an bɛɛ de ka baara don donc an fana tɛ se ka kɛ comme jamanatigi y'a fɔ cogo min bɛɛ k'i ta kɛ n'an b'an ta kɛ an bɛ jamana in jɔ wa a tɛ se ka jɔ fana na malidenw yɛrɛ de ma impliqué a la discours caman fɔra an ye discours kɛ hali sini discours de bɛ kɛ sisan an ko an ka discours de jɔ sisan ka baara daminɛ. N'an bɔra CDM na an bɛ taa Tomiyankaw fɛ yen min ye danbe ye ale baara kun sigira sen kan Kurumokari la pewu Tomiya san 4 kɔnɔna na sa danbe in a y'a to musow ni npogotigiw olu ka se ka baara ɲɛnamaw kɛ u yɛrɛ ye wa a y'a to fana min ye yɛlɛmaba fana donna kow kɛcogo la danayaw k'olu don maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ bi olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ danbe in ale hukumu kɔnɔna na Tomiyankaw y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye International Medical Corps ye a ye baara min k'u fɛ yen a y'u nafa musakaw olu bɔra Kanadakaw olu bolo Mayinakaw fɛ yen nin waati in na sa a jirala k'a fɔ Fala ye ko musojigiso o tɛ so ye han sabula olu ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen n'o ye Asako ye san o san ale bɛ baara kɛ a ko muso 500 ɲɔgɔn ko o de kɔni jiginni baaraw sera ka kɛ olu fɛ yen nka u ye min lakɔlɔsi fana Fala ye sokɔnɔnaw fana na muso bɛ taa jiginni kɛ ko kɔni ko nin y'o kɔnnen ye muso ye CESCOM to yen ka jigin so i bɛ 2000 sara ni m'a sara kɔkɛ b'a sara wa fana k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan jiginni so o kɛbaw k'olu yɛrɛ fana ladɔnniya k'a yir'u la k'a fɔ ko a ko tɛ se ka bɛn tuguni an sɔnkokaw fɛ yen maa caman ye an wele kunun ko k'a yira sa k'a fɔ ko jolidi ko baaraw sigira an sɔnkokaw fɛ yen Fala ye min ye jolidi in ye ale bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la sifinnakaw olu de y'o baara sigi sen kan maa 50 ɲɔgɔn ko olu kɔni bɔra sa an sɔnko denmisɛnninlakaw fɛ yen ka sɔn k'u joli di nin waati in kɔnɔna na u ka maternité mɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na sabula a yira k'a fɔ kuma caman dɔgɔtɔrɔso maaw u bɛ welewelemada kɛ ko joliko dɛsɛ bɛ yen joliko dɛsɛ bɛ yen o la sa sifinnakaw yɛrɛ y'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ka na i joli di baara bɛ se ka kɛ ni a ye cogo min na dugukoloko ta nasira la Fala ye minisiri min bɛ dugukoloko kunna sa ko titre foncier baaraw daminɛna han sɛbɛn tali n'o ye Imran Abdulaye Ture ye a ko kin minnu bɛ yen n'olu kan ka u ka baaraw labɛn sa ka t'u ka sɛbɛnw ta Medinekura b'o la Banangabugu Zɛrini Kalabankura Sud Extension Kalabankɔrɔ Plateau k'olu yɔrɔw kɔni bi na olu ka bila u kunna sa ka fɔ k'u ka titre foncier bɛ se ka bɔ ka di u ma o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu welelen don ka taa nin baara in kɛ domaine direction kɔnɔna na Fala ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa i ka taga n'i ka demande ye ni timbre b'o la dɔrɔmɛ 100 timbre o b'o sanfɛ i bɛ taa n'o ye Bamakɔ domaine kɔnɔna na o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa a fɔ ban ko i ka copie certifiée n'o o y'i ka dugukolo sari sɛbɛn nafolo min dir'i ma i bɛ taa n'o fana ye certificat min fana bɛ yen n'o bɛ se ka réquisition fana kɛ jamana ɲɛmaaw fan fɛ o lakodɔnnen ɲɛbila di i bɛ taa n'o fana ye ka taa fara i ka carte d'identité kan ani photo 2 a tɔ n'i sera yen u na o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i n'a musakaw k'i minnu welelen don nin kɛnɛ ka Fala ye k'u k'u jija yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ minisiri ka secrétaire général Amadu Mayiga ale yɛrɛ ye chevalier de l'ordre national ye kurun dɔ ko dafirila debo ale sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn ka a kun bɔra ye k'i kunda min ye Moti sugu kan maa caman y'a yira sa ka fɔ ko kurun min kɔni dafirila Fala ye musow ni denmisɛnw de ka ca la sabula fiɲɛkolo fandanbada de wulila kabi kunna siniko min ye debo sanfɛla la maaw kɔni y'a yira sa ka fɔ ko minɛnw caman kɔni tiɲɛna ɲininiw bɛ senna yaasa ka tila ka kimɛli kɛ nin kurun in dafirili la an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye
awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ ala ye ekɔliso olu ɲɛnabɔli so min sigilen don jamana kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko senu olu barosigi tun b'u fɛ san o san u b'u ka dayɛlɛ yaasa u ni kalandenw bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn cogo min sanayɛlɛ kalanso minisiri ani ɲinini minisiri n'o ye Burema Kansa ye dɔgɔnɔ ale tun bɛ u cɛma ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunun ko senu yɛrɛ a jabala la ale tɛ kabala de ya Famara Berete ale taara ye a ye min sɔrɔ kalandenw kɔni ko jɛlenya ni tilennenya baara min daminɛna k'u ka to o kan u ka musaka ko ani olu yɛrɛ bɛ se cogo min na ka u ka lafiya sɔrɔ bɛn ni kelenya kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya o min bɛ u ni senu cɛ o fana ka sinsin i n'a fɔ a daminɛna cogo min baara bɛ ka kɛ tilennenya min ka fala ye ko ka o sinsin Famara ale ye min sɔrɔ an ka jɛkow filɛ ka kuma dayɛlɛ o ni kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na journée de porte ouverte nin y'a ta ko filanan ye sanfɛ kalandenw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli cakɛda senu bɛ nin baro kɛnɛ nafamanba in sigi yaasa ka kuma senu ka baaraw ye jumɛn ni jumɛn ye senu bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ kalandenw ka lafiya kama ani ka kuma di kalandenw ma u k'u hakilina ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɛ senu ka baaraw kɔnɔ ka faamuyali bonya nin baro kɛnɛba in ta ko filanan ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana sanfɛ kalanw ni ɲinili minisiri bolo professeur Burema Kansa ye Mali étudiant ka bɔ Bamakɔ ka bɔ Kulikɔrɔ ka bɔ Sikaso ka bɔ Tɔnbukutu olu ka na u ka na senu dɔn parce que senu bɛ yan nɔ olu de kama pour que olu ka kalanko a ka se ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ condition ka créer minnu b'a to olu ka logement ko u ka dumuni ko u ka allocation financière ko hali ka taa u ka sport ko a bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ yan nɔ cadre kɔnɔ comme baara de don effort caman bɛ ka kɛ mais a bɛ se ka kɛ a bɛɛ dafalen tɛ bon étudiants dun olu de b'a condition ninnu bɛɛ kun u ka n'a ɲɛfɔ olu yɛrɛ fɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan donc journée porte ouverte a objectif ba ye o de ye senu ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ko nin waati laban ninnu kɔnɔ senu ye fɛlɛ caman de bila sen kan ka se k'u ka dayɛlɛ kalandenw ye kalandenw k'u ka baaraw faamu o baarakɛminɛnba dɔ ye senu kibaru yɔrɔ mun na ni sanfɛ kalandenw bɛ u ka kunnafoliw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ senu ka baaraw bɛɛ kan an ye an ka baara kura dɔ sigi sen kan n'an b'a fɔ ma senu kibaru parce que an y'a ye k'a fɔ ni bɛn nin rencontre nin a bɛ bɛn sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ et puis an bɛ ka baara min kɛ k'a yira o la fiɲɛ t'a la en toute transparence walasa u ka dɔn yuruguyurugu t'a la donc an ye o senu kibaru mun lancer écoleden b'a to a ka so i bɛ Sikaso i bɛ Kidali i bɛ Gawo Tɔnbukutu i bɛ an ka plateforme kan 3600 i b'i ka numéro matricule don ka n'i tɔgɔ sɛbɛn ka na jamu sɛbɛn i b'a fɔ n bɛ ka kibaruya ɲini n ka bourse de kan n'o ye san 2024 ye i b'a ci an ka système b'a traité en 1 minute a bɛ jaabi ci ma k'a fɔ i ka résultat yɛrɛ mana senu na yarɔ o tɛ senu nɔ ye donc ni résultat mana i tɛ se ka bourse sɔrɔ donc an y'o mun sigi sen kan et puis a b'a yira anw fɛnɛ na an minnu bɛ senu na ekɔlidenw dɔrɔn tɛ même anw fɛnɛ a bɛ se ka kɛ dɔw ka résultat ma na mais kɔfɛ u ye réclamation kɛ i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka niveau la o baara dɔw ma se ka kɛ donc a b'anw permis fɛnɛ an k'a dɔn baara min bɛ sen na n'o ma kɛ an fɛnɛ bɛ o corriger an b'a wɛrɛ la k'a fɔ nin journée porte ouverte in kɛra dayɛlɛlen ye bɛɛ ma kalandenw y'u ka hakilinaw
ani ka ɲiningaliw bɛɛ lajɛlen kɛ senu ka baaraw fɛ wa jaabi ni ɲɛfɔliw caman kɛra kalandenw ye senu ɲɛmaaso maaw fɛ u ka wulikajɔw kan. Tuma dɔ la i b'a sɔrɔ à 4 heures du matin bana bɛ wuli dɔ la mais mɔgɔ si tɛ yɔrɔ in na. Étudiant de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa n'a ye kɛnɛma ka taa solution ɲini. N'olu bɛ se ka o ko kɔni ɲɛnabɔ solution dɔ u bɛ taa sɔrɔ a la. Awɔ fana ni olu bɛ se ka bourse dɔ fara bourse fana kan o fana ka wusa parce que bourse ko fana ka dɔgɔ dɔɔni. Bon étudiant dɔ fana bourse t'olu bolo n'olu bɛ se ka o ko fana ɲɛnabɔ voilà mun ka jugu bɛ yɛrɛ o ye an ka tagali ko ye bisi ko ninnu bisiw ka dɔgɔ bisiw ma ca wa fana n'i bɛ taa bisiw fana n'i ma taa kɔnɔ i t'a sɔrɔ wa kuma dɔw la yɛrɛ bisi bɛ na a bɛ fɛ a bɛ taga to an bɛɛ bɛ to yan nɔ an bɛ tila ka taa retard la parce que heure mun b'a la n'olu bɛ se ka sigi o ko la ou bien ka bisi wɛrɛw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ni quartier kelen yɛrɛ bɛ se ka bisi kelen sɔrɔ pour que étudiants bɛɛ bɛ se ka taga école la direct la o fana bɛ na diya n ye. Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen u ka procureur kunun ko ale tun bɛ kibaruya dila kibaruya dun min n'o kɛra école min n'o ye Ablaye Ba ale ka fatuli ye février kalo tile 9 sanayɛlɛ kalanso min tɔgɔ dalen don Cheikh Anta Diop la Dakarikaw fɛ yen u y'a yira Falaye ko polisi ma se kamalen ma han ko a y'i to étage 4 de la tasuma de tun mɛnɛnen don yɔrɔ la k'i fili ka bin o de ye joli jigin a kɔnɔ k'a fa n tɛ ko maa bolo ma s'a ma procureur ale y'o kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko tasuma bolilo o de ɲɛ o de la a cunna sa binna Falaye o conférence de presse kelen kan yen u taara kunnafonidila dɔ minɛ han aha wɔlɔfɔ ka kunnafonidila télévision soba yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ni cɛ ka jɛ ani muso ni muso ka jɛ ko olu dɔw b'o o ko o kibaruya kɔnɔna na u ka gendarme minnu bɛ yen n'olu bɛ gendarme fini don u tun bɛ ka kamalen ɲini u taara minɛ procureur yɛrɛ ka conférence de presse kɛyɔrɔ yɛrɛ la kununko Dakarikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko sabula maa caman de bɛ Falaye u bɛ cɛ ɲini ka di cɛw ma ka muso ɲini ka di musow ma jɔyɔrɔbaw b'u bolo télévision baarakɛlaw caman b'a la ale ni tɔgɔtigibaw olu b'a la sɛgɛsɛgɛli kɔni daminɛnen don Dakarikaw olu fɛ yen nin waati in na halisa Senegali sɛbɛn min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko Jeffrey Ashpine ale ko k'a ma ban woyi Falaye sɛbɛn min bɛ yen sa ni o bɛ Américain ka nin milliardaire ba in kun kan Karim Wade ni ale ye Ablaye Wade denkɛ ye ko ale ni Alassane Dramane denmuso n'o ye Nina Keita ye a n'a ka balimamuso dɔ den ko olu kɔni de jɛra sa u tɔgɔ yira sɛbɛn in na ko ye Falaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kɔni t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ maa tɔgɔ fɔlen fila ye n'o ye Karim Wade ni Nina Keita ye k'u kɔni ko k'a fɔ k'u jɛra ka baara kɛ nka min bɛ yen ko o tiɲɛ ye Alassane ale denmuso in Falaye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye Jeffrey Ashpine ka sɛbɛn kɔni kɔnɔna na ko dogo tɛ min na ko a ye wuli ka jɔ kɛ yaasa Karim Wade bɛ se ka bila cogo min waati min na san 2015 Karim Wade kun bilara kaso la san 6 kaso ko sabula wari nɔgɔlenw a y'olu ta k'olu jɛya n'a b'a fɔ ma ko blanchiment k'o baara kɛ wɔlɔfɔw olu fɛ yen Côte d'Ivoire kaw fɛ yen u ka ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna a y'a yira ntɛnɛn ko min ye Côte d'Ivoire ye k'a taara bɔ pétrole ale kuruba caman kan min bɛ se ka taa se i yɛrɛ ma sa u b'a fɔ ma sa ko miliyari 1.4 baril ko u y'o de sɔrɔ a y'a yira sa ko kɔni bɛna Côte d'Ivoire dɔ fara a ka sɔrɔ ko kan kuranko ta na sira fɛ ale ni min ye taji ka se k'olu fana sɛnsɛn ka baara kɛ ni o ye k'o di maaw ma k'a bɛna dɔ fara o dalawuri kan Ghana jamanakuntigi farafinna keleyatɔma ka lajɛ senfɛ Union africaine na a y'a yira k'a bɛna Nations Unies ladɔnya Falaye ko jɔnya wale min taara ka ɲɛsin farafinna ma ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini maanifinya k'a ye o tiɲɛ pewu min ye lajɛ in senfɛ n'o kɛra Addis Abeba kaw fɛ yen John Dramani Mahama y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin min ye farafinna ka keleyatɔma o yɛrɛ bɛna dɛmɛ yaasa tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min jɔnya wale min taara ka ɲɛsin farafinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛ bolo fɛ degun min ye an sɔrɔ a bɛ se ka latilen cogo min na John Dramani Mahama a y'o fɔ Ganakaw fana fɛ Falaye Irisilakaw ka maa dɔ ko ale bolila han maa kofɔlen ko waati min na a tun bɛ Gana ale kɔni ni nbugusow tun bɛ jɛ an lamɛnbagaw ka hakɛ to a y'o fana jɛ senfɛ sa lunɛti min tun b'ale ɲɛna Falaye jaw bɛ jatali de kɛ a seginnen ka taa Irisila tuma min a y'o kɛ porno film ye k'olu bila jaw sanfɛ Falaye Irisilakaw ko sa k'olu kɔni bɛna cɛ in n'o ye maa kofɔlen ye k'u bɛna ɲini Irisilakaw fɛ
k'u ka se ka kamalen bila ka na cogo min na u ka ministre min bɛ yen n'o ye Ghana ministre ye ni ale bɛ technologie ko kunna ale ye Ghana lasigiden wele Irisila lasigiden wele ka kuma in ɲɛfɔ a ye o la sa Ghana kɔni ko sa ko ale bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan Irisikɛ in a bɛ se ka lasegin ka na cogo min na ka na kiiri ko yalama ko min ye Irisilakaw bɛna sɔn o ma wa don nataw bɛna o yira an na Gambikaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye bi ye bi arabadonya in na sa n'o ye février kalo tile 18 ye nka o masuruna u ka jamanakuntigi n'o ye Adama Barrow ye Fala ye ko ale fana b'a fɛ k'i kama jamanakuntigiya nɔfɛ siɲɛ 3nan décembre kalo nata in tikɛ nin ko k'an ka taa nin kalata sugu de la e ye fanga ta a bɛ sariya sɛbɛn kɔnɔ ko tako 2 k'i kana tɛmɛ o kan 3nan e bɛna constitution yɛlɛma k'i sigi tuguni ayiwa nin ko in ko min ye maa kofɔlen Fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma farati k'a bɛ kɛ yaya jami ɲɔgɔnna y'u bolo dɛ ale yɛrɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yaasa a ka tako 2 in mana ban 3nan k'o mɔnɔbɔli kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ yen Fala ye olu ka ministre min bɛ yen n'o kun ɲɛsin olu ka jamana ni jamana cɛsiri la ɲɛfɔ ministre ma n'o ye ministre d'État ye baarako kunna ale ni jamana kɔnɔna lakana ko ala y'a ka kalifa minɛ a la Istanbul kaw fɛ yen maa kofɔlen kunnafonidila yɛrɛ don Fala ye a ye baara kɛ politiki fana na sira fɛ nka bi bi in na kɔni a ye baaraba minnu kɛ Congo o ni ye ale kɔni ka soma yɛlɛmali ye Inde kaw fɛ yen Emmanuel Macron ale kunbɛra min ye Inde kaw olu fɛ yen u ka premier ministre fɛ k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni b'a fɛ sa o ni Inde ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ bolo ɲɔgɔn min kɔnɔna na France b'a fɛ ka minɛnw san o ye n'o ye Rafale ye o 114 ka taa se Lancer iya k'o bɛɛ lajɛlen san Inde jamana bolo Ethiopie kaw fana fɛ yen min ye Turki jamanakuntigi ale kunbɛra Abiy Ahmed fɛ n'o o ye Ethiopie premier ministre ye ale Erdogan ale bisimila a bɛ taamalaw fɛ taama in bɛ tali kɛ mun na sa min ye Turkikaw ka lasigiden so dayɛlɛli Addis Abeba kɔnɔna na Fala ye ko san 100 de ye ɲinan ye san 100 ɲɛnajɛ in na sa ale kɔni taara ye sa yaasa u ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana filaw kan ka se ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ethiopie ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ Somali kɛlɛ o bɛ se ka ban cogo min na u ye o kumaw fana fɔ yɔrɔ biri ni ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan sa n'o bɛna kɛ maa mara yɔrɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka gɛn ka bɔ Amerikaw fɛ yen maaw kɔni wulila k'u jɔ sa k'u ti jɛn ni o yɔrɔ in sigili ye maa 1500 k'u bɛna olu de cɛ ka ko o yɔrɔ in kɔnɔna na nka dugudenw caman wulilen no bi Amerikaw yɛrɛ fɛ yen ko baara in kana kɛ ko sabula ko ni kelen kɛra ka ban k'a bɛna sigi yɔrɔ wɛrɛ o de bɛna sɔrɔ a ko la jamana fan wɛrɛw fɛ k'u ti jɛn n'a ye ko sabula ko a bɛna kɛ i n'a fɔ jɔnya waleya ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na États-Unis kaw olu fɛ yen Coupe d'Afrique n'o ye CAN ye Fala ye kafu farafina kelenya tɔnba farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ale ko sa ko san 2026 ta ko bɛna kɛ jamana 3 kɔnɔna na Kenya ale ni min ye Tanzania ye k'u bɛ fɛ k'a di olu de ma Fala ye nka min ye kafu ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔrɔna b'a a la lakanako ta sanfɛla la ka bɔ Kenyakaw olu fɛ yen a ka lajɛ senfɛ sa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma yaasa ka se ka kumaw bɛɛ lajɛlen ban sa u bɛna n'a lajɛ ni jɛrɛ in yɛrɛ n'u tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ kafu ɲɛmaw o y'olu ka laseli ye farafina tɔnw ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ka Fala ye Stade Malien ale bɛ quart de finale la kunun ko Egypte kaw fɛ yen n'o ye kafu yɛrɛ faba ye u ye lajɛkɛ ye ni ye jɛkulu ni jɛkulu minnu kan ka bɛn jɛkulu 8 minnu tora sa olu kɔni ka quart de finale tirage kɛ ni Ala sɔnna a ma min ye Stade Malien ye ale kɔni ni Mamelodi Sundowns olu de bɛna bɛn ka bɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen wa jɔnjɔn de b'olu fana bolo Fala ye taali bɛ kɛ Afrique du Sud sigili bɛ kɛ Bamakɔ yan stade entraîneur ko k'a labɛnnen don ko ni Ala n'a kɛra sɔnna a ma k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ wa min ye anw ye n'an gagné Fala ye demi-finale ani maa min bɛ bɛn ali ale ni Espérance n'o ye Egypte kaw ye ani ni Tunisie kaw n'olu min ye se sɔrɔ o la Fala ye ne ye Stade fana ye se sɔrɔ ani Mamelodi Sundowns ta la olu de bɛ bɛn demi-finale la an bɛ dugawu kɛ sa Stade Malien halisa Ala ka se di u ma nin jɔnjɔn in ale kɛnɛ kan sisan kɔni a kɛra Maliko ye a bɔra pewu Stade dɔrɔn ka ko la an bɛ hakililajigi kɛ Fala ye coupe CAF n'o ye coupe confédération africaine ye Stade tun y'o ta san 2009 san o kɛra décembre kalo tile 5 Stade Malien an bɛ se k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ko ninnu na nka min ye nin kɛnɛ in kɔni sɔrɔli kabini fɛn in kɛra coupe d'Afrique kɛra Ligue des champions ye 97 nin ye Mali tɔn siɲɛ fɔlɔ ye ka se nin yɔrɔ in na n'o o ye quart de finale ye Fala ye ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ CAF mɔgɔw fɛ
kafu mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛbila sɛbɛn ye ko k'o c'u ma sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen kɛlen février kalo tile 5 tɛmɛnen kɔfɛ Sidibé Mayiga sa ale y'a yira kafu mɔgɔw la sa k'a yira k'a fɔ ko assemblée générale o bɛ se ka bila sen kan mars kalo nata o tile 2 min ye sigili ye ka kɛ fédération bureau kura sigilen fala ye ko bɛ bila sa dimanche n'o o ye avril kalo tile 19 san 2026 nin ye jaabiw ye minnu dira kafu mɔgɔw ma ale ni FIFA mɔgɔw u ka lettre ale kɔfɛ u b'a yira sa ko fédération bureau sigi kɔni a bɛ ka sɛnsɛn ka na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira u ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa sunkalo ala ka tibe ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka musaka nɔgɔya ala ka bato nɔgɔya an ye min ye ala labato min na k'a kɔnɔna ale ni ala ɲɛsiranya baara min na k'a kɔnɔna saraka min na bɔ a kɔnɔna ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka sunkalo bam hɛrɛ la i n'a fɔ a donna hɛrɛ la cogo min na kalo ko Falaye an ka hakili to a la zen an bɛɛ t'a jate bɛɛ b'a jate kɔrɔlen ale bɛ jate don o don ayiwa ala ka waati wɛrɛ yira an na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45